Balima Agnokma, très urgent. Balima billet jeudi 11 décembre 2025. Aïwa, Francis Kelebe ka doctrine kura ta san. Oye jumɛn Malien, Francis Kelebe ka décision kura dɔ ta. Hakilina kura dɔ ta sisan. Français ka sɔrɔsiw bɛ Afrique dugu o dugu la. Ni coup d'état kɛra. Francis sɔrɔsiw de bɛ bɔ ka taga fara président ka ko coup d'état kɛla k'a bɛɛ faga. Francis Kelebe ko o sariya kura de ta bi. Mena do a détail kɔnɔ fɔlɔ. Aya an ka janga ɲɔrɔ kalan fɔlɔ. Coup d'état mun kɛra Benin. U ko ko CEDEAO intervention kɛ, CEDEAO dɛsɛra dɛ. U ye CEDEAO bila ka intervention kɛ, CEDEAO dɛsɛra mɔgɔ ninnu na. France y'a ka force spéciale dɔ de bɔ Abidjan kana. Fara minnu bɛ force u ka force dɔ kun bɛ Benin. U ye force spéciale de bɔ kana fara olu kan pour que u ka se ka baara kɛ. O b'a yira Général Tchani y'a fɔli mun kɛ ko Français ka base bɛ Benin pour que ka Niger déstabiliser. Général Tchani ka kuma tiɲɛ sigira ma. Mais bɛɛ ka bila kunkolo la an bɛ yɔrɔ na ko bi. Francis ko tulonkɛ de banna pewu. Ale tɛ gɛn bilen ka bɔ yɔrɔ si la bilen. Président bɛ Francis ka sago kɛ. Ni sɔrɔsi ye coup d'état kala. Francis sɔrɔsiw yɛrɛ de bɛ marifa ta ka e yɛrɛ kɛlɛ. U t'a laɲini ka faamuya. U ye de kɛ Benin dɛ. Francis sɔrɔsiw de taara Benin coup d'état kɛlaw gɛn ka bɔ yen. CEDEAO tɛ dɛ. CEDEAO y'a tɔgɔ dɔrɔn de ta. Francis d'a baara bɛɛ kɛ. U y'a dogo ko Bobarala Sumuni. An tilala k'a sɛgɛsɛgɛ an bɔra kalama bɛɛ sɛbɛnnen filɛ nin. Voilà. Le colonel Tevodjire, commandant de la garde républicaine du Bénin au micro. Ce ratissage a été fait avec les éléments de la force spéciale, des éléments des forces spéciales françaises qui sont venus d'Abidjan et qui ont fini le travail que nous avons bien commencé. Nous avions eu le concours d'un avion de reconnaissance du côté français qui nous a permis en fin de journée de déterminer exactement les positions des mutins et qui nous a renseigné de manière précise sur leurs positions. Munu nye kuneta ke Francis da ka avion wuli ku yoro yira Benin surasu la ka tila ka fara Benin surasu ka ku kɛlɛ. Surasi munu ma sɔn. Donc Francis de ye kuneta mun kɛra Benin. Francis de kuneta in tiɲɛ. Maliens n'o de fɔ an ɲɛna. Benin kuneta mun avorté le filɛ nin ye. A conséquence bɛ na AEC la dɛ n tɛ dogo aw la dɛ. Francis tɔ bɛ ka radicaliser de sisan. Francis la mɔlɔli min kɛra Burkina, Mali, Niger, Francis ko c'est fini ko tɛ kɛ bilen. Ale gɛntɔn tɛ bilen dɛ. Ayi. Aw hakili b'a la. Francis ka général de la ka kuma dɔ fɔ. Donc Francis force spéciale, CEDEAO force tɛ dɛ. Francis de taara ka taga Benin ka denw faga, ka fanga di ka fara Benin ka den dɔ ka k'o faga ka di dɔ ma. Dans l'histoire a bɛ don tariku kɔnɔ. Francis force spéciale de taara ka taga mɔgɔ ninnu gɛn. Minnu ye coup d'état kɛ Benin. Patrice Talon kun gɛnna ka ban baara banna pewu. Francis sɔrɔsi minnu bɛ olu de intervention kɛ. Awa Francis y'a décision de ta dɛ. N bɛn'o sɛgɛrɛ fɔ aw ɲɛna bi. Ale Francis ye décision de ta. Ale ka sɔrɔsi bɛ dugu o dugu la. Cɛ n'i ye coup d'état kɛ, n'i tɛ Francis ka baara la, n'i bɛ fɛ ka olu Francis de gɛn. N'u sɔmina i la, u bɛ e bɔ baara la pewu. O ye Francis ka décision kɔrɔ de. Coup d'état sɔrɔsi n'i bɛ coup d'état kɛ Francis sɔrɔsiw bɛ dugu o dugu la sa. Francis ka base bɛ dugu o dugu la sa. Coup d'état de bantɔla filɛ koyi. Fo ni Francis yɛrɛ coup d'état min dilan dɛ. Donc, où est le général Bora comment faut Angola meflo. Notre destin commun à nous, Européens, c'est la Méditerranée et l'Afrique, où notre destin se joue. Et donc, nous avons en permanence essayé, nous, Français, d'entraîner les Européens dans cette prise de conscience de la nécessité d'agir collectivement en Afrique et en Méditerranée. Et je suis absolument désolé de voir l'échec de nos engagements au Sahel. Et je pense que de toute façon, nous aurons à nous reposer la question. Parce que nous ne pouvons pas imaginer avoir à nos portes un continent entier qui est en train de s'enfoncer dans la destruction des appareils de gouvernement et des États, s'enfonce dans une forme de chaos, de guerre civile dans beaucoup de pays et de plus en plus de pays, dans des difficultés qui sont liées aux évolutions climatiques, qui sont encore plus dramatique sur des populations vulnérables comme les populations africaines. En plus, un continent qui va connaître une explosion démographique comme aucun continent n'en a jamais connu. Et donc imaginez que ça se passe là, dans les 10-20 ans qui viennent, et que ça n'aura pas de conséquences
sur l'Europe, parce que nous vivons dans une sorte de bulle protégée par je ne sais quoi d'ailleurs. C'est tout simplement inconscient. Et donc je pense que cet intérêt commun-là devrait un jour faire que l'Europe se décidera à agir comme une entité politique et qui ira défendre elle-même ses intérêts, y compris par le moyen de l'engagement de ses armées. Abela jeli kuma mɛ k'al n'u bɛ taga hali n'u b'u ka sɔrɔsiw de bila ka kɛlɛ kɛ k'u t'u sigi ten k'a ka kɛ ten Abela jeli kuma mɛ bon ni jamana min bɛ hakili to yɛrɛ la k'i hakili to yɛrɛ la ni ye guerre ça c'est une nouvelle guerre géopolitique ni ye guerre kura de fana dayɛlɛlen sisan nɔ Faransi kɔni ko k'ale ka sɔrɔsi bɛ dugu o dugu la o dugu o président tɛ gɛn bilen ko c'est fini awa coup d'état kun kɛra Patrice Talon na piɛn Faransi de coup d'état in tiɲɛ awa Faransi ko coup d'état ko banna ko c'est fini mɔgɔ si tɛna k'i b'ale Faransi gɛn bilen Mali ye Faransi gɛn Niger y'a gɛn Burkina y'a gɛn Tchad y'a gɛn ko c'est fini ko c'est terminé k'a tɛ kɛ bilen a kuma bɛ kɛ nin filɛ nin aw bɛɛ lajɛlen y'a ye sisan nɔ capitaine i bɛ kuma dɔ fana fɔ an k'o fana o de kosɔn n ko aw ma depuis ko in daminɛni na lieutenant colonel Pascal Tigri y'a fɔ ko Faransi ni coup d'état kɛlaw yɛrɛ y'a fɔ ko Faransi de bɛ ka olu kɛlɛ an ka nin kuma fana lamɛn a ye lamɛn. Depuis ce matin, nous avons lancé une opération qui consiste à libérer le peuple béninois de la dictature de Patrice Talon et des libertés qu'il a longtemps arrachées au peuple béninois. Nous vous invitons à un soutien massif de notre action et nous appelons le gouvernement français à ne pas du tout s'initier dans les affaires intérieures de notre très cher pays, la République du Bénin. Aye kuma in mɛn dɛ donc coup d'état kɛlaw ka ɲɛmɔgɔba de filɛ ka bɔ tan le lieutenant colonel Pascal Tigri bɔra ko Faransi k'i sen bɔ a la mɔgɔ caman ko non Faransi tɛ a ye si mɔgɔw a ye propagandistes de a tiɲɛ bɔlen tɛ dɛ Faransi yɛrɛ m'i jɔ a la o bɛ ko Nigéria ko Nigéria dɛsɛra de u ye CEDEAO ye intervention militaire kɛ u dɛsɛra de Faransi de nana far'u kan Faransi y'a ka sɔrɔsiw yɛrɛ de ta k'u bila ka taga ninnu kɛlɛ duguma yɛrɛ de a cɛ nin ye ça c'est trop flagrant a yɛrɛ bɛɛ lajɛlen y'a ye dɛ a y'a hakili to aw yɛrɛ la dɛ ni ne kɛ nin ne an yɛrɛ a bɛ fɔ histoire la ko Patrice Talon ye étranger wele ka na a yɛrɛ ka jamanadenw faga ça c'est la honte hali Mali politiciens ma sɔnni ma hali sa n'u kɔni ye coup d'état kɛ u taara ko ATT ka ko CEDEAO mɔgɔw k'u bɛ intervention militaire kɛ ka Sanogo gɛn ka bɔ yen ATT ko ayi ko c'est bon jɔnw na minɛna ka gosi jɔnw na tagalen CEDEAO mɔgɔw ko k'u bɛna jɔnw na garder jɔnw na ko ayi an ka mɔgɔw n'u ka koba bɛɛ hɔrɔnya dɔɔni b'u la quoi tiɲɛ yɛrɛ la an ka président ninnu u ma ɲuman kɛ dɛ politiciens ninnu mais tiɲɛ na hɔrɔnya dɔɔni b'u la ni mɔgɔ ninnu ye quoi au moins u ma mɔgɔ wele ka na an ka mɔgɔ faga quoi u m'o kelen ni ŋɛni kɛ voilà donc an y'o yɔrɔ de fɔra n bɛ fɛ k'o fɔ an ɲɛna capitaine ye kuma min fɔ a bɛɛ lajɛlen an k'o fana lamɛn. Ce matin pour vous féliciter ça il faut le dire je souhaite que vous fassiez corps. Donc k'a fɔ a bɛɛ lajɛlen an bɛ dugawu de k'an ka jamana ye sisan nɔ ala ka hɛrɛ kɛ Mali ye o information de kun don maliyɛnw fɛn fɛn bɛ Faransi Italie Espagne Angleterre Amérique Canada ka wari ci nɔgɔya la a bɛ Senweb application télécharger a photo filɛ nin n'a ye Senweb application télécharger a bɛ ne Segu Tunkara ka code promo don urgent 10 € bɛ na o y'a yɛrɛ ta ye donc maliyɛn minnu bɛ Faransi Italie Espagne Angleterre Amérique Canada Portugal Allemagne Belgique maliyɛn fɛn fɛn bɔ nin dugu fɛn la a bɛ Senweb application télécharger a photo filɛ nin n'a y'a télécharger a bɛ ne ka code promo don urgent 10 € bɛ na o y'a yɛrɛ ta ye kɔfɛ a b'a ka banque information bɛ don a ka Senweb application kɔnɔna na aw somɔgɔw bɛ Mali la Sénégal Côte d'Ivoire Cameroun a b'olu ka orange numéro ta n'u tɔgɔ bɛ carte kan n'a wari cunga a b'a sɔrɔ orange money na sur place wari cogo fɔlɔ tɛ dɔrɔmɛ 1 sara wari cogo filanan sabanan bada 1 € 99 c'est 2 € 200 dɔrɔn o de kun don a ka bɛn caw